Eki ka muru boy folo nyebe Imam Ali Badara ka muru de la muru folo mi ni o islamia bamure Badara Ali ka dafla dada kafiru jigitigela kafiriya jigitigela kafiru hal akera hal na tunya do kafiru takera hal na tunya do ni jihadu dunun kongolen ye ni jihadu don jelen ye ni o dugu jelen bilali be kuma farafinke be kuma islamaw nye ako muhajiruna ni ansaru ayaw hakito ala kira Muhammad alayhi salatu wassalam ka conseil la de aw kana chokoroba faga aw kana muso faga aw kana se muso konomama aw kana mogo faga ka chejuya ka fambe tige ayaw hakito ala demseni kana faga aw kana bema ka aw kana damateme kede Hamza ko sisan angata ala ka protection kono ni dia islamo ye ni dia islameya ye ni muhajiruna ni ansaru farale nyogon kan ni don alakira Muhammad alayhi salatu wa salam be jamanye fe ale mato ko de islameche islame muso ni badiri chew ye de mamnu sona alakira ye mamnu sona ala ye mamnu sona islameya nyu ye chenchen kalama sanfe ube kukunda sayaka ube kukunda keleka iya do islameya annana masmaleni die esoro ida yorola Allah iya do islameya fulama esoro ida yorola de ni don temena ka seli farda duru gansan deselo no ola ka islameya keleno fanaya ni jahiliya ka islameya keleno nafigiya eti chew de fle nene koro kle koro kafiru kumana Quraishi jama taw ka marchandise protéger jona Muhammadu bora Muhammadu naka mogo bora kube taw ka marchandise kumbe o mogo jolle do mogo keme saba ani sotigi damadamani sotigi keme amenu kumbe noye uga nyogome jole biolongla on bena nyogome keme ani biolongla la ben 600 ku kumbe amena inko inge feti baisa sanjoli on sileno ka kelemi kono ni ode wallahi ni Muhammadu ko ni abale atok nye to koni kelemi eta ayodi mo alakira ko aye ni koni ni dia bane pau ni makan kafiru na kanye makan kafiri jamalon makan kafiri yadalon kafiri munu ye toro ni nyani peda kiraka ni una kanye udalen bado uyerela sebebu ye nindon sotugu kacha muru kacha keleke mina kalite bebu bolo fanga bula uyere kacha ubu tishu goshi ube jigileno akansa ka vambeta alakira ko ba bikoni Hamza ko be ba bikoni Muhammadu ko la ilaha illallah fo abe bambi beu kafiri bo be so sanfe Ekatelia Jona ikatanga marchandise no fe ikafo Abu Sufyan uka fere bekanga nyon soro Badri kene kan kambole no ambe kumbelila ambe labona ambe katakira kama nye Quraishi mogo tonyona kafiru ka marchandise ye islamo bole no marchandise munu kama marchandise mi sorola tonyo ani bingani ani jagoya fanga kono ani kafiriya yere kono niyo ye kira bokun ye ni anaka jamao ci blale no ko kana fa Abu Sufyan ye ko makan be bole no o ka marchandise kungo kama kubu profiter o yere la kala kira ko bampeu خرجت قريش لمقابلة المسلمين Quraishu bora kubeta ala kirana ka chew kumbe Badri keneka uyenchima konga na fie jona inu ka nyon soro Badri keleka Quraishi jama bole